Araba avril kalo tile fila sanba fila ani mugan ani duuru DMS-TV cɛna muso aw ni ci aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw tilaji k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lajalen ani ka hakilinaw di hakililajɛyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko mars kalo tile 30 su ne ka don avril kalo tile fɔlɔ kɔnɔna na k'an ka Mali finitigiw ka drone dɔ yɛrɛ kɔni binna Tinzawatène mara kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ walasa ko min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni drone yɛrɛ kɔni binna ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn. Mali, Burkina Faso, ale Niger ni o ye AES olu kɔni ka finitigiw ka farali ɲɔgɔn kan ka kɛ finitigi jamakulu kelen walasa ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka bamaci walemaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ. Mali finitigiw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko u ka nin jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni jamana saba ninnu finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ ka sebaayaba sɔrɔ bamaci walemaw yɛrɛ kɔni na kɛlɛkɛyɔrɔw la. Koɲa ni seli yɛrɛ kɔni cɛ min Sikaso ale ni hɛrɛma kɔnɔ sira yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la Amadu fɛntigi dɔw taara ataki kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔnɔ wale min kɛra sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛ ani na ale ni maa bolimafɛntigi ninnu u taara ni maa dɔw fɛnɛ ye u kɔni walejugu ye kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 29 sanba fila ani 25 an ka Bamako suguba yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni donna nin yɔrɔ in na min kɔni ye maa bɔnɛni ani na ko o ma ye a la nka ko tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni donna suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko mars kalo tile 31 ne ka don avril kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ka drone dɔ yɛrɛ kɔni binna Tinzawatène yɔrɔ fanfɛla la yɔrɔ min bɛ Kidali région de kɔnɔna na. État-major ka kɔrɔfɔla ko jateminɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko drone yɛrɛ kɔni binni a ma maa si bɔnɛ ani na a ma maa si jogin fɛnɛ wa min yɛrɛ kɔni minɛ tiɲɛni o fɛnɛ ma ye a la wa y'a yira k'a fɔ ko drone yɛrɛ kɔni binna o y'a sɔrɔ drone yɛrɛ kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la. An ka Mali finitigiw olu ka opération de sécurisation hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na drone ale kun bɛ ka lakɔlɔsili baara de kɛ o de la ko wa drone yɛrɛ kɔni donna yɔrɔ kɔnɔna na ni maa si tɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ko wa u ye protocole de sécurité minnu yɛrɛ kɔni sigi drone yɛrɛ kɔni na a ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bato o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni maramafɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ drone in kɔnɔna na olu si ma ci wa an ka autorité ma u bɛ sinsin a kan fɛnɛ communiqué in kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni yɛrɛ kɔni ye drone fanfɛla la ko o si ma ye a baaraw la kabini nin drone yɛrɛ kɔni binni laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'an ka Mali finitigiw olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ka se ka ɲɛdɔn yɛrɛ kɔni kun min yɛrɛ kɔni y'a to drone yɛrɛ kɔni binna k'a to Tinzawatène mara kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ Kidali région kɔnɔna na. État-major ka communiqué kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ a bɛ sinsin a kan ko nin drone in binni yɛrɛ kɔni o tɛna na foyi yɛrɛ kɔni tiɲɛ an ka Mali finitigiw ka baaraw ye ni o ye jamana lakanani baaraw ye ko wa halisa an ka Mali finitigiw olu bɛna na continuer u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ ka adamadenw n'u bololafɛnw lakana jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Nin kɔni de kun ye état-major général des armées ale ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna kumaw ye a yira k'a fɔ ko drone yɛrɛ kɔni binna kun yɛrɛ kɔni na o ma ɲɛdɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ka se ka o ɲɛ yɛrɛ kɔni dɔn ko wa maaw fɛnɛ k'a faamu k'a fɔ ko nin drone bin yɛrɛ kɔni kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko olu tɛna na se ka u ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko nin tɛna na tiɲɛni foyi don olu ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. AES jamanaw n'o ye Mali, Burkina Faso, ale Niger ni jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni ka finitigiw ka fara ɲɔgɔn kan ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko wagati laban in na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bamaci wale maa caman bɔnɛna ani na ale ni u ka minɛ caman AES force conjointe u ka baaraw o sera ka kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ. Média locaux yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko AES ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛlɛw yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ tali kɛ AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ka laɲini na ni ka an ka jamana saba ninnu région ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana ni bamaci wale ale ni jadisi maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛlen ka bɔ an ka yɔrɔw la. Ko mars kalo tile 29 tɛmɛnen AES maaw yɛrɛ kɔni ka vecteur aérien u ye bamaci wale maa caman moto la u ye olu yɛrɛ kɔni jateminɛ ni bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto la u kun bɛ ka essayer yɛrɛ de kɔni ka jamana saba ninnu frontière yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ olu fɛ
kɔfɛ ko nka AES finitigiw u ye frappe aérien kɛ ni ka ɲɛsin Bamaci walima ninnu yɛrɛ kɔni ka ni moto caman yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ u kun dogolen don yɔrɔ la ni o bɛ tali kɛ Urarara ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Mali jamana de kɔnɔna na ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamaci walima caman bɔnɛ ani na ale ni u ka moto ta ani kɔ bonya kɔ ka se ka u caman yɛrɛ kɔni ci ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ yɛrɛ kɔni AES force conjointe yɛrɛ kɔni olu ka frappe wɛrɛ o kɛra sababu ye ni ka pick-up dɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ min yɛrɛ kɔni kun bɛ Fitili mara de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko frappe yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin ni pick-up yɛrɛ kɔni ma explosion yɛrɛ kɔni kɛra a kɔfɛ o y'a yira finitigiw la k'a fɔ ko logistique camanba yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni pick-up yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko ɲani o wale yɛrɛ kɔni ka kɛ AES force conjointe yɛrɛ kɔnɔ o ye renseignement yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma ko renseignement dili min yɛrɛ kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ la o de kɛra sababu ye ni AES finitigiw u sera ka bolimafɛn dɔ minɛ min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli Jidara mara de kɔnɔna na ni bolimafɛn kɔnɔna na Bamaci walima 2 de kun bɛ a kɔnɔna na wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun bɛ Gao région kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Mali jamana de la sɛgɛsɛgɛlibaaraw y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn min yɛrɛ kɔni minɛna ni Bamaci walima 2 ni yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni kun siyɛnen kun don a bɛ kalo 1 bonya kɔ bɔ wa bolimafɛn yɛrɛ kɔni kun suyɛnna Dori ni Tera de ni ɲɔgɔn cɛ la yɔrɔ min bɛ Niger jamana de kɔnɔna na Bamaci walima 2 minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna na olu ye Adama Aruna ale ni Lamini Sidi Ould de ye a yirala k'a fɔ ko ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni ye Bamaci wale minnu yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don wa AES finitigiw yɛrɛ kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn ma wale min kɛra sababu ye ni ka Bamaci walima 2 minnu kun bɛ a kɔnɔna na ka olu bɔnɛ o ni na ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra AES finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ o laseli yɛrɛ kɔni kɛra Mali finitigiw yɛrɛ de kɔni fɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ni maaw yɛrɛ kɔni b'a ye k'a fɔ ko AES finitigiw yɛrɛ kɔni k'a fara ɲɔgɔn kan walasa ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana 3 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana a y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan an b'a ye k'a fɔ Bamaci walima caman bɛ ka bɔnɛ o ni na ale ni u ka walejugu caman n'u bɛ fɛ ka mun yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin maaw ma o caman tɛ ka se ka sebaaya sɔrɔ jamana kɔnɔdenw na sira min bɛ Sikaso ale ni Hɛrɛma kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko maa minɛfɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin maa dɔw ma ni sira kofɔlen in na yanni seli yɛrɛ kɔni cɛ sources ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko nin don in na sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati cɛ marimafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni ni marimafɛn girimanw kun bɛ u bolo a yirala k'a fɔ ko nin maa marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni bisigalen don ni ka Bamaci wale maa dɔw de ye wa u nana sira min bɛ Sikaso ale ni Hɛrɛma kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ la u nana sira in yɛrɛ kɔni tigɛ mɔgɔw la u tilala ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu bɛ tɛmɛ ni sira in yɛrɛ kɔni fɛ wale min kɛra sababu ye ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ ni sira kofɔlen na yan ka olu yɛrɛ kɔni lasiran kosɛbɛ source locale kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la maa marimafɛntigi ninnu u kɛlen ni ka taa u jɔ sira in yɛrɛ kɔni na u kun bɛ ka bolimafɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ tɛmɛ sira in kan u kun bɛ o bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ n'u ye bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ min yɛrɛ kɔni maa minnu bɛ bolimafɛn ninnu kɔnɔna na u bɛ olu yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka u labɔ wa kɔrɔfɔ la ko maa marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u bɛ marifa ci chauffeur 3 la a yirala k'a fɔ ko ni chauffeur 3 nin yɛrɛ kɔni Burkina ka maaw de ye wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka ni chauffeur 3 ninnu bɔnɛ ani na ale ni maa 4 bɔyan kɔ maa marimafɛntigi ninnu u ye olu yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa ni u ye u nɔfɛ wa a yirala k'a fɔ ko maa marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u ye sira in yɛrɛ kɔni tigɛ heure caman kuntagala de kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni sugujɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Farako mara kɔnɔna na yɔrɔ min cɛ ni Sikaso yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 28 bɔyan kɔ kan k'a kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa ni sugujɔ in yɛrɛ kɔnɔna na olu si tɛ ka taa ka d'a kan feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sirannen don ka tɛmɛ ni sira in yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ko maa marimafɛntigi nin yɛrɛ kɔni n'i tɛmɛna u kɔni bɛ ka maaw yɛrɛ de kɔni faga ni kunnafoniya dɔrɔn de bɛ an bolo nin koɲɛ in yɛrɛ kɔni kan don nataw la n'an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ nin koɲɛ kan an nana olu da aw tulo kan ko sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 29 san 2025 tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Bamakɔ suguba yɛrɛ kɔni na ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra o y'a sɔrɔ maaw yɛrɛ kɔni kun taara sugu yɛrɛ kɔni na ka d'a kan o dugusajɛ yɛrɛ kɔni kun ye seli de ye an ka Mali jamana kɔnɔna na sources ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko sapeur pompier maaw ka cɛsiri an'u ka teliya o kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u sera ka tasuma in yɛrɛ kɔni faga joona ko wa tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni senfɛ maa si ma bɔnɛ ani na nka min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni ye suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛna fɔ tiɲɛni camanba yɛrɛ de kɔni donna suguba feerekɛla maaw yɛrɛ kɔni k'o sababu kɛ ni tasuma mɛnɛ in ye témoin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna kiosque dɔ yɛrɛ de kɔni na ni kiosque in yɛrɛ kɔni na yiralen don k'a fɔ ko groupe électrogène yɛrɛ de kɔni kun mɛnɛnen don o yɔrɔ kofɔlen in na ko tasuma mɛnɛ in yɛrɛ kɔni kelen teliya yɛrɛ kɔni na u ye sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni wele
wala de kon na sapeur pompier mo lu tele ko sebe wala saka sega na tasma yere kon fa ni yere ko falena tasma mene yere kon kile protection civile mo lu camion citerne flyer de kon lawli tele na keren la camion citerne munu yere kon ka bare tasma fakari ko fene tamile ko fe protection civile mo lu citerne do yere kon lawli citerne mi yere kon konana ji litri ba mo wani beke a konana we were kon lawli wala sa o sega ta yoro yere kon na tuko mi citerne were kon beni ulu jibana o sega jidi o citerne ma tuko mi bara yere kon be sega telia ya ira ka fo kalna soro sapeur pompier mo wulu chesiri ni bara yere kon na ayra la ka fo ko bilan yere kon ka girin ko sebe mali chambre de commerce et d'industrie mo were kon le délégation ba do yere kon mi wala sega sega ta sugu yere kon konana tuko mi cheni do na mamu yere kon ko o sega wajugoro ma do yere kon ke ni kanya shi o fere kala no yere kon ma chambre de commerce et d'industrie mo were kon ka représentant do yere kon sere ni kena yere kon ka ayra ka fo ko sira yere kon buena ni cheni yere kon aba ira fene ka fo ko adusu sumana yere kon kada ka mashira kon ni matun tasma menena wa mi yere kon jogine ko o fene yere kon maye ala ko avril kalo kle saba alen avril kalo kle nani yere kon AEC no Mali Burkina Faso ale Niger ni jamana saban yere kon ka ministre des affaires étrangères olu la ta visite officielle yere kon ke irusi jamana kon nana ayra la ka fo ko AEC ka ministre des affaires étrangères yere kon ka tagali irusi jamana yere kon nana o invitation yere kon ke irusi ka ministre yere de kon fe no Sergei Lavrov wa ayra la ka fo ko jamana saban yere kon ka ministre des affaires étrangères yere kon tali irusi jamana kon nana o ka kunde wala sa jenyugam yere kon be AEC ale ni irusi nyochela ka sega o ko to yere kon sinsi ni ñogoy folo mi yere kon na teme AEC ale ni Russie yere kon ni ñogocela o betali ke AEC jamana ñema ale ni Russie jamana ñema yere kon ka la ñenna ni ka uga produit ñogo yere kon ka do fara uka keren yala katana e domaine do la ni odo ye politique domaine soro ko ale ni la kana ko domaine bela jilera de konna encore fois la ko kuma ñogo mi yere kon na teme AEC délégation ale ni Russie yere kon ni ñogocela o kuma ñoyan yere kon betali ke ko yere de kon na maflan bela jilera kon ka po fambi soro ko mununa soro ko yiri wale ale ni la fasali yere kon sinsiri ku ka kuma ñogo yere kon na bulini femba no yere de kon ka Russie jamana kon nan fayira la ka foko AEC ka ministre des affaires étrangères le yere kon ni talim yere kon ke Russie jamana kon na ho na ke klef la kun tagala de kon na ni ko avril kalu kle saba len avril kalu kle na ni yere kon ni o yere kon na ta wala sa jinyo ga mi yere kon be AEC ale ni Russie yere kon ni wachala ka o jonyo ya to yere kon sinsi ko se to mi fa flan bela jire kon be se ga o bo fan soro o jonyo ko yaula Anka Mali Conseil national de transition mo yere kon be de la bi mi Conseil national de transition no CNT bloka président ni o Malik Diaw yere kon ale communiquer mi kon na ba ira ka fo ko CNT vice présidente flana ni o jikine atuma gaku yere kon ma ko fole yere kon fatura kunu tarata anka ba ma ko kon na ko mi yere kon ni ma ko fole yere kon ka shudon baro yere kon koni oko yere kon nyana bora communiquer mina nake o kunya yere kon ka wala saka guda jamana kono do bela jere kon tola wolde kon nani yere la hamido were de kon ke bambato e kala ka bada dali yere kon no ya ai sisa amete mina jamana ko fe kibaro yo kon nana beta Burkina Faso jamana kon nana Burkina autorité mo were kon be la seleke komi ma bisaba ani flabuya ko were kon nyine ko so Burkina ka mo were kon fe ambe wakati na ina fako bi Burkina ka autorité mo were kon korofla koni man ni re kon nyine ko kada ka go bisigale no ka fako u sendo no ba machi wale bara do were de kon na ni la selin yere kon kala Burkina ka ministre de la sécurité yere de kon fe aba ira ka fako ma bisaba ni flam ni yere kon nyine no kada ka ira le ka fako be jenyo ga do yere kon na jenyo ga mun yere kon ka bare wale jugu kewde alini ko relation yere kon temena uni entreprise do yere kon fe ayala no ka fako entreprise mi yere kon ba machi wale entreprise de ayala ka fako ni ma bisaba ani flan yere kon na ma chama be ala mun yere kon la ko do ne do ko se Burkina Faso jamana kon na odo ye mi yere kon ye Ahmed Newton Bari ni alekuye Burkina ka commission électorale nationale indépendant alekuye o président kore wa journaliste fene ni ma ko folenye Aziz Diallo ni ale fene ku député kore Burkina Faso jamana kon na Abdoulaye Diallo ni ma ko folen fene journaliste Burkina Faso jamana kon na Nem Touré ale ni Aminata Ouedraogo ni ma ba fo o ma ko Aminata Rachau ni ma flan yere kon fene activiste Burkina Faso jamana kon na olu fene farali no ma nyenne yere kon ka Burkina autorité ma o fe wani ma bisaba ni flan nyenne yere kon na hame ma chamo yo olu fene ba ma ci wale ma do ye Burkina ka gouvernement mo yere kon ba yere ka fo
ko ni maa o maa e kɔni bɛ kunnafoniya dɔ ni maa 32 kofɔlen nin yɛrɛ kɔnɔna ko i delilen yɛrɛ kɔni don i ka welewelekan kɛ ni ka ɲɛsin Burkina ka force de défense et de sécurité mɔgɔw yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni la kunnafoniya a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko ni maa 32 minnu yɛrɛ kɔni bɛ lycée kan ko maa nin yɛrɛ kɔnɔna caman fɛnɛ bɛ yen nɔ olu tɔgɔ yɛrɛ kɔni kun yera san 2024 septembre kalo yɛrɛ kɔnɔna maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun sen donna complot dɔ la min yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛ ni ka Burkina ka fanga yɛrɛ kɔni ka basigibaliya don o kɔnɔna na maa ninnu caman tɔgɔ yira o lycée nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ na Niger jamana kɔnɔna na Niger autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni u bɛ u ka jamana kɔnɔna na maa 50 bɔyan kɔ minnu yɛrɛ kɔni ko minɛlen don Niger autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ o maa 50 bɔyan kɔ nin yɛrɛ kɔni bila a yirala k'a fɔ ko maa 50 nin yɛrɛ kɔni na o caman fɛn na Mohamed Bazoum n'ale kun ye Niger jamana ɲɛmaa kɔrɔ ko nin ma kofɔlen ka ministre caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ olu la a yirala k'a fɔ ko Niger jamana kɔnɔna na u ye assise nationale min yɛrɛ kɔni kɛ février kɔnɔna na wari de kɔni senfɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛra u ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni labila wari de kɔni a yirala k'a fɔ ko nin maa 50 nin yɛrɛ kɔni labilalen yɛrɛ kɔni na Mohamed Bazoum ale ka ministre kɔrɔ caman fɛnɛ bɛ yen o maa 50 ninnu na ko ministre yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ni maa 50 nin yɛrɛ kɔni na maa wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni labilala o dɔw ye responsable politique caman bɛ a la ambassadeur kelen bɛ a la journaliste kelen bɛ a la ale ni Niger jamana kɔnɔna na finitigi minnu yɛrɛ kɔni ko ɲakilen don ka d'a kan ko coup d'état dɔ yɛrɛ kɔni kɛra san 2010 wagati Niger jamana kɔnɔna na ko o militaire ninnu sen yera o coup d'état yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko o dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ labilala ni maa 50 nin yɛrɛ kɔni fɛ ko nka min yɛrɛ kɔni ye Mohamed Bazoum ye ni coup d'état yɛrɛ kɔni kɛra ale la juillet kalo wagati yɛrɛ kɔni na Niger finitigi dɔw yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko Mohamed Bazoum ale yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ to halisa Niger finitigiw yɛrɛ kɔni bolo Niger gouvernement ka secrétaire général ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko ni maa 50 nin yɛrɛ kɔni olu bɛ garisigɛ liberté dɔ yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ assise nationale min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na laɲini kɛra o yɛrɛ kɔni senfɛ cogo min ko maa nin yɛrɛ kɔni bɛ garisigɛ liberté yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni senfɛ ni ministre bilalen nin yɛrɛ kɔni na o dɔw ye Mahamani Sani Isufi n'ale kun ye Niger ka pétrole ministre kɔrɔ ye ale bɛ maa bilalenw na min fɛnɛ ye Niger ka lafasali ministre kɔrɔ ye ni o ye Kala Moutari ye Ahmed Djidoudou ni nin fɛnɛ ye Niger ka ministre des finances kɔrɔ ye ale ni Ibrahim Yakuba ni ale fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger ka énergie ko yɛrɛ kɔni ɲama a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ maa 50 bilalen nin yɛrɛ kɔni na PNDC président ni o yɛrɛ de kɔni kun ye parti politique min kun bɛ fanga la wagati tɛmɛnenw na ni o ye Fumakoyi Gado ye ale ni Ousmane Toudou ni nin fɛnɛ ye journaliste ye fo ka taa se Aladma Gaskiya yɛrɛ kɔni ma ni nin kun ye Niger yɛrɛ kɔni ka lasigiden ye Nigeria jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ ni maa 50 labilalen nin yɛrɛ kɔni cɛ la nka min yɛrɛ kɔni ye Mohamed Bazoum yɛrɛ kɔni ni ale ye Niger ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye a yira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ to u bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Donald Trump n'ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko Volodymyr Zelensky bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ Ukraine ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la u ka minerai ko yɛrɛ kɔni na ko ni Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni banna ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni signé ma k'a ka da la k'a fɔ ko problème ba yɛrɛ de kɔni bɛna na wuli a ko la juma tɛmɛnen Volodymyr Zelensky ale kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko a kun ye fɛn dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ États-Unis yɔrɔ yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ ka na tɛmɛ États-Unis ale ni Ukraine yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la Ukraine ka minerai ko yɛrɛ kɔni kan Ukraine jamana ɲɛmaa kun y'a yira k'a fɔ k'a ye o version kura yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ États-Unis yɔrɔ la nka médiaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni accord min yɛrɛ kɔni bɛ ka na tɛmɛ Ukraine ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ kɔni na ko ni accord in yɛrɛ kɔni da man di Ukraine na kosɛbɛ nka kari tɛmɛnen marisi kalo tile 31 san 2025 Donald Trump ale kɔni ye kangarida kɛ ni ka ɲɛsin Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ma ko ni a y'i ban ka accord in yɛrɛ kɔni signé k'a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna na problème ba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ Donald Trump ka kɔrɔfɔ la k'ale y'a jateminɛ k'a fɔ ko Volodymyr Zelensky a bɛ fɛ ka i sen bɔ accord ko in yɛrɛ kɔni na ko nka k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko ni Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni y'a kɛ ko Zelensky k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna na problème sɔrɔ ko wa k'a k'a dɔn k'a fɔ ko problème in yɛrɛ kɔni bɛna na juguya kosɛbɛ fɛnɛ dɔw kɔni yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni filɛ ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko bɛ komi yɛrɛ kɔni a bɛ ka pression yɛrɛ de kɔni kɛ Volodymyr Zelensky kan a bɛ fɛ ka a wajibiya yɛrɛ de kɔni ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni signé walasa min ye États-Unis ale bɛ se ka na Ukraine ka minerais yɛrɛ kɔni bɔ Donald Trump ka kɔrɔfɔ la k'u ye bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ la États-Unis ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛla la Ukraine ka minerais ko yɛrɛ kɔni na ko nka ko signé wagati yɛrɛ kɔni selen k'a bɛ n'a fɔ Volodymyr Zelensky k'a bɛ k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka accord in yɛrɛ kɔni renégocier tuguni ko Volodymyr Zelensky a bɛ fɛ ka kɛ OTAN membre dɔ ye ko nka ko Zelensky k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛna na se ka kɛ OTAN membre ye ko wa Zelensky o yɛrɛ de kɔni faamu o de la a bɛ ka laɲini yɛrɛ de kɔni kɛ walasa bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛna na tɛmɛ Ukraine ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la a bɛ fɛ ka
o bɛn kan sɛbɛn yɛrɛ kɔni renégocier a dɔ la tonton ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka min kɛ k'a kana n'a kɛ ka d'a kan n'a kɔni ye IBA ka accord yɛrɛ kɔni signé a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna problème baw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakililajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakililajɛyɔrɔ la Mali kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.